وقطب الوجود أيها النبي يا قمر النور مع فجر وليس يغيب أيها النبي نال سيدنا آدم من الله توبة أيها النبي فنهم من الماء لما توى به نال أمنا أيها النبي ذاك الخليل لدعوته به قد ولد نجاة من عمر العدو أيها النبي شرعت عيسى شفيع مشرف بشير نذير أيها النبي أباه الإله لإكرامه بصبع المثاني أيها النبي وآخر صورات الباغرات حياة فضلي أيها النبي كذا ليلة القدر من فضله كذا رمضان وسبع أيام من الجمعة
به قلوبنا ومن بصلاتي وأشراتها والأركان فيها متى مؤمنا كان كالمغسلا لمحو ذنوبها وتسبيحنا ثم تحميدنا وتخبيرنا كل ثلاثا ثلاثين من مذا بتوحيد ربي إذر صلاتي وسكى يرى يضل الجبال فإن قرأت سورة الفاتحة والبسملة فيها بشرط اتصالي وساق النشاء من النار حقا فمن إشارة من عناموله ينابئ ويشبع جهسا بقبلته ويترك فضلا وألقى الخضالة إذ تستقي إليه كذاك البعير ومن جاءه لشواه ذيلا فعبدت ذلم لهم مفردا كذاك الغمام فاستجاب له فجرى فقر سجودا وصار عدد بتسليمه أمام الشهود وصار عدد بتسليمه أمام الشهود ويبرأ جرحا بلمساته وينتيق بكما وقدر الله شوق معجزة له بالإيان وصبات الله في خلفه حسى من تراب وردت له شمس من بعد ما دنت للغروب وأسري ليلا به فضنا إلى أن تدالى فسار هناك إلى المنتهى لكل الكرام وسار هناك إلى المنتهى لكل الكرام وجواز سمى بلا جهة ونال مناه ويابيث جزء يحيي الله كذاك الغمام وعسرا بيسر يصاد عنا بلا شوق عسر وخذنا القراطين من بعد ما دنت للغروب النبي يؤنسنا ويفرح قلبنا وللمسلمين وما ولدوا وللمؤمنات مشايخي ما يا ما ولد به نال ختما مشايخي ما يا ما ولد به نال ختما فنال من الله كل المنى بتوفيق ربي فكل الفضائل قد حاضها فضيلا جميلا الحمد لله وشكر الله تماما مليئا الحمد لله وشكر الله تماما مليئا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا wuli sharia minɛn kɔnɔ an kun ye saba de fɔ min b'a tiɲɛ yɔrɔnin kelen alhamdulilayi wɔɔrɔ don cogo la saba ye an bɛna se k'o fana fɔ a hajɛ bɛ kalbi kɔfɛ a hajɛ bɛ kalbi yahubu nabi fatoma taqulu fatoma kun ye mugutigi de dɛ nka alakira kanu de bɔ yen na a dusukun kan f'a ye tanunikanw ɲɛsin an ma o alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallama o kanu de bɔ yen na nin n'a ka mɔgɔtigiya n'a ka denmisɛnniya kanu bɔ yen na a ma ɲɛ f'a ye fɛn bɔ alakira ye a ye kuma caman fɔ dɛ kabako kumaw caman b'o kɔnɔ valeur la alakira la o si tun tɛ alakira valeur yɛrɛ ye o ye kanu kuma de ye ale dusukun na a y'o fɔ o bɛɛ n'a ma o y'ale ka nɔrɔ n'a ka yeli ye alakira la sallallahu alaihi wa sallam wa an karamɔgɔ siya fana o cogo de la
ni e dusukun ye shaha mala ye ni yeli min ye e b'o minɛ ni kɛ a la e b'o sɔrɔ a la sani an ka saba in fɔ ka fara saba in kan an ka mɔgɔw kɔnte kɛ n'an hakili tora minnu na min nana n'a yɛrɛ shaha mala fɛ sifi da ta la Muhammadu Abdulhamani Mustafa Saliki Marabata Sidi Mahamudu Sheikh Muhammadu Amini nina la asana wakew Abdulaziz Giram Sheikh Urbano Khalifa Darame Tuba Muazu Silla Abubakar Silla Diza Korwa Baramba Diza Njini Mulazeni Baba Haidara Kiba Usmani Silla Surnebu Ladana Haidara Yuba Shirifi Boro Ahmadu Silla Shagana Magana Abdullahi Magana Kamsara Ahmadu Silla Sungena Madawa Koita Nina Nyugona Turu Abdul Sise olu ñono babina balayra bun abu ni makam nun na shaha mala bara be shana to ndiga sono tuwi no shana ya be so na sonjo we sima shishiri shi kalama wana kala ambe kala no ya mo damu ye na borla e ga bulo na tifando na ne ga gungo tifando na al haji tirela service la al-tabtatit tirela nun nimbe ahmadu jangaw shana kala ne warabaw mo damu minu ye mɔgɔdam ya bɛɛ kun ye belebele dɔ ye sɛnɛ nɔfɛ a ka waati la nka a y'a ka du to yen ka kabila to yen k'a ka dɔnni to yen ka se a ma la minɛ a sɛnɛ sɔrɔ fana sɛnɛ y'a sɔrɔ fɛn na min t'a bolo ka kɔrɔ o dɔ ye mun ye o de dɔ ye la Silla o de Silla dɔ ye la mɔgɔdam tɛ o mɛ sɔnni min dira a ma mɔgɔdam dɔ ma sɔrɔ Alhasana Wage baara o de ye sirifi tɛ o nka Ala ye min kɛ a ma kɛ sirifi dɔw ye Ala ye sɔnni min di Alhasana Wage ma a m'a di sirifi dɔw ma Ala kɛra mɔdenw ye dɛ nka ni min fana sɔnna i mɔkɛ ka tɛmɛ i kan a b'i dan koyi ni min sɔnna e min mɔkɛ e banna min sɔnna ka tɛmɛ i kan o b'i dan Alhasana Wage Ala y'a kɔrɔta k'a sɔn fo shagana hamala yɛrɛ y'a fɔ na a nɛngu sanuma ye ko aw lasanaw ye anw ye anw shagana ye aw lasanaw o tigi ye tiɲɛ ye dɛ Ala kira Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o y'a fɔ shagana min ma ko shagana e ye anw ye e shagana ye anw Ala kira ye shagana ye o shahamala k'a fɔ o Alhasana Wage mɔgɔ Alhasana Wage e ye anw shagana ye e ye wallahi o tiɲɛ ye tigi ye tiɲɛ والله وتجيشي أنا جاي في الوالدة أنا يوم غني ما نفو هل ناس رمضان مدة بين يرقص والله مية ينغفو ونكلمو كلم بنا كم مقامكم كبشرنا أحمد عماه الله لا تنو يقام مدام يبورا بورا عبد الله مغنى nowhere ba foya ko Alhasana Wage ko ne siraw yenga e ga madam ya bora an Abdullahi magana na nga Ala ye soni min de ma on de soro hariya na ko ye siraw akma shaha mala yere zati doga wurudi ga duma ba ranena nyina ma jora ko de shagana Ahmad hamala yere de modam tu jede shana de ko modam yi shana hamala yere de wudi do luma ka ko kala no me do o le wudi bla la ba ga shana juwi nyina ma jora ko de do ke yere do la ba wonyuma buyi ni afashana ko ala ko dinina aw tarega sharti tangani to ma me ngade buyi ni shana ama wallahu no mugala kirai nene aw ala ko no ya ma shana ko buyi ko sala kira musu mashi kana ka faga yaka anya blade go tarika se zabana ye wudi te mina gabla ko tarika yare de wudi rasiuni de ko tanga muzaga ga temet ko tere tanga muzaga wudi re sharia de mimi ke kala de wolma ki bali an kunya jone ka ko sabana ni ya mine atibla fo ga fatu aka ala ko nogoya ani awye an ko doge ga kunje ta bara wala kono an sayara kan duni ay baro min ge ga fo mo min tukula shana na ni shana ha ma Allah ta itaye karamo wala shira
an karama shana wala hamawullahu kele ibisega wali soro wala ma ala jo soro fo ma bakele abetugule mba ale la ka ala soro soro to nyima de shaha ma wulawte ala kele ko beta ma wala shira akaram goshite karam go wala no nya ala jo nyi u yere kuna namara karam go te jeyi nawte fo ala nyini naw o ma bagele nga tugura be ga bese alama ni bega sira ta toye abebe ala soro ni nyima yi shana hamawullahu te majto to majso akaram go wala shite ka ko an karamo shana ga mega tanu de shana mo wole amo so yin dama an siga min nyugo bisiga ka ala de shana kere ga dum boye nda ama katla ga alla yini ga boye mo kelma mo go do dubni kenay nefla ga dubni kenay kamera mi sigele mena ga ko ne ga kuma don ten na ko o ne kuma no doni yo man don ten doni baga yo shana ga hinne de ngina sigele do ne ka shana ahmed hamala ga hinne nyeda o du nyedai o kay ne nyeda be o ka bo ne nyeda be o kay ne kalam be o kay ne bunye be edro o an fa mu yede de wa ma do de dugoy absege eminti an fe bisega ba umma ka ba annay o wajibi di an bo soro ne ala yere ka ko ke to di ala kira mi dabe be ga sababu nyima be ma so Allahu yera mi dabe be da be ma so la atmana emani sugudo manna to ko so ila be ga so ina to di ko bege ga kuma ke tiya ka dawla ko yoge to di e joni ke to to la no kira siga biki ga kala nen karam wera ikaramo shaha malla be ma so ana ikaramo buyi abin ne don wodo amma sai mashima ala kira ni na ka keru amma sai mashima e ki bo lu fe dogeli ne ka kuma sole o munyi munyi ko de bayira awna ko ambe ala kira ko sallallahu alaihi wasallam man min video lame ka antu be ko doya ga faraka ka ngalo ndigi ya ka ngan dama mai ko de bayira na ko ja ambe guye no fe ka fa shara ga sira la digi no make amis ga nyere ga kala yana ni nyolla amba bele jele fo worola kanu bagani ni bagam be fo ni ga fo siray ka barga daki ka do ki ni ga chugo ya la halay ayo sura ka ma shaha ma wala do le tri shama ga neni ka kunga ndugu fama ayu jabe ni mu na ko kuma e chenye ala ko ko kuma sara ka joka ni chen fanta mi ngo lo ni chen fanta te ala ko sara amun la ko shi amun neni ni kuma mbe kuma koroma de do me koroma do de yemi fo ni chen do ala ga jo ika ka chen sara isara ni chen yemi ngo no fara ni chen te ala ga an sara ni e fara ga kuma fole ni ka chen jo ni mbe kuma koroma de na fora hagal ma ga wol man hagal may be do mun do ana kororo de o kona wala an wudi a sharia nanina ko kalande ngana wudi aw kana fegeya naw ya mine adirima leri forala ego kibisi kalam mbala ego kibisi me asorale ko efe kada mo ga hagilla sama mbora ko biga wudi tama kanye eyo bege ngaboy ko de fegeli wal mashana kalande ijati gara wala ko na gona ko ya shebu bugadir di manga fo shebu bugadir kai shiribido ala kira mo de hakika wal kutu gawsudu me naw je gara ma fa ya shebu bugadir manga abanga wudi che fegeli do يا شان وفا يا تقجان وفا يا محمد وفا أنا ولي يقول واي يقول شاما هذا ده قدامه شان وفا مرة بتم ولي كهرا شاما ولمينو مصطفى سالك سيد محمود عبد الرحمن درون داتلام لا سنا وكيم ما ميتو ماليا كمرة مرة في فابيجان كاتو مرة دا بطلا شان بركة وتيجي كده ha mammi to nyoro kamara wala ga duguno ka ko fonda ma fonde ko fa ga ko bara wala o tige cede ha la do ma gene mbege atura nyoro aga ta mo sebe akala ngemi me no aba ko bara wala ka aga cece so koroshi afama ngene fa nga ngafatu la ta mo gene mbe mative dinge ngata fa nga ba do ta ta ay to nyoro ka kamera bi kamera do kamera nu nye ma mo baragala de
sali a bɔra anw y'a ye appel vidéo o ye walidu ka baara kɛ minɛ fɔlɔ la anw de bi de nin kɛra da kɛnɛ ma a ye garibukɛ in wele a ko denmisɛn ba anw ka so kɔnɔ wa denmisɛn ba anw la fana ka so kɔnɔ wa sabanan garibukɛ in ko a ko karamɔgɔ ko ne a ko hatɛ an bɛ ni e yɛrɛ de an bɛ e yɛrɛ de ma a ko kiri bɛna sisan k'i fama kɛnɛ k'i kana taa dɛ fo anw ka bɔ ɲɔgɔn kana sisan kiri bɛna sisan ko i fama kɛnɛ a ka dugu yɛrɛ kɔrɔ i kana taa dɛ fo anw la tan bɔ ɲɔgɔn kana i kana taa a y'a bila dɔrɔn kiri donna aw karisa bamankɛnɛ dɛ k'a a da bɛ de tɔgɔ la dɛ a ko a taa min na pour que a dusukun ka sigi a y'a kɛ appel vidéo ye dɔw kun y'a appel fɛ a y'a kɛ vidéo ye a y'a kɛ vidéo ye cogo di a y'i to ɲɔrɔ a ka garibu bɛ bara wuli a fa bɛ nɛrɛ kɔrɔ k'a bɔ da garibu ɲɛna garibu ɲɛ b'a fa dali la nɛrɛ kɔrɔ a ka bila k'a mangɛnɛ ala kira sigi b'a kunna sallallahu alaihi wasallam o don ale ala kira lasana wa sabura n'a ɲɛkisɛ ka Seku Tijani n'a ɲɛkisɛ o don lasana wa sabura ka Seku Hamad n'a ɲɛ lasana wa sabura o sigi b'a fa kunna fa mangɛnɛ o sigi b'a kunna ala kira bɛ yen Seku Tijani bɛ yen Seku Hamad sigi bɛ fa kunna kabu su kunna a mangɛnɛ ale ɲɛ nin bɛ kɛnɛ kɛl'a kan ni lasana wa sabu ye o don o dun bɛ ɲɔrɔ ale bɛ nɛrɛ kɔrɔ fa bɛ nɛrɛ kɔrɔ ale bɛ bara fa bɛ nɛrɛ kɔrɔ dugu saba mais ale yɛrɛ nin bɛ a k'o don hali u ka du tile fana k'ale ɲɛ y'a ye basi kun don k'ale ɲɛ y'a ye karamɔgɔ de ye nin jira la n'a sɔrɔ nin bɛɛ jira la muso a ka limaniya quoi a kan ta quoi ni ka taa fɔ anw kana i k'i ɲɛ bɛ nin na wa i y'i fa dalen ye a man kɛnɛ nka ala kɛra bɛ yen Seku Tijani bɛ yen Seku Amadu o tɛ hakilisigi ye wa o ye kana taa dɛ fɔ anw kana ka bɔ ɲɔrɔ a ma taa a y'a bila dɔɔni dɔrɔn maa wɛrɛ nana ko karisa bamankɛnɛ ko yen wa a da bɛ de tɔgɔ la dɛ n'i ma na a bɛ sa dɛ a y'a fɔ a ye taa min na a ma taa o tɛ maa fila ye wa sabanan nana fɔ a ye ko wa ko ba fa tora dɛ a ko a ye taa min na a ma taa o t'a da ye wa a ma taa mun na n ko a ye fɛn dɔ de ye lahara ta sira dɔ de b'o rɔ minnu da ye lahara n'a koɲɛ bɛɛ n'olu bɛ su ko e fa kɔrɔ dun sira bɛ yen wa o tuma lahara ma kɛ nin kɛ Segu finman na k'a to nɛrɛkɔrɔ ale bɛ ɲɔrɔ fa nɛrɛkɔrɔ ale baro de n tɛ maɲumanya da ye nka a y'a kɛ ni Seku Amadu la hɔrɔma de wa nin n'a ɲɔgɔnna caman ala t'an ma kɛ nin an bɛ se ka tilen k'a baro bɔ yan o y'ale ta ye tɔw fana ta bɛ yen aw kuma na Seku bɛ dɔn cogo di e ka dusukun faamuya hakɛ min b'i bolo o de ye Seku dɔn ye e sɔnni min kɛra la ni cogo min ye o de ye Seku dɔn ye nka dɔnni min